أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ولا مدي أمي أوفو مالكنا أني مالكوكا ni andunganye anga emission kono no seko ani dongo niko seko ni dongo abe yirali ke ko chamana menya fombi seka ka ala adamadinda dafe mi fiye sama ala ka dugukolo sanfɛ aya ni seko ni dongo doda mɔgɔw tacogo de tɛ kelen ye. mécanicien o y'o seko n'o dongo ye, réparateur o y'o ta ye. fɛn o fɛn ni ɲɛnɛmaya mɔgɔ bi s'a ma, mɔgɔ dɔ bi se ka fɛn dɔ kɛ fɛn min na, ayiwa o bɛɛ lajɛlen ye seko ni dongo dɔ ye. Allah subhanahu wa ta'ala ye min kalifa anw ma o ye dɔɔni ye. o la n baden, dɔnniya kuma cayara, bɛɛ b'i ta fɔ, wa tiɲɛ ani nkalon dɔnniya la anw b'a fɔ hakili de bɛ baara kɛ ni o ye. kɔ tɛmɛnen kɔfɛ, jamana o jamana ni dɔnni lagosi fanga ka bon a kɔnɔ, ni dɔnniba lagosi fanga ka bon a kɔnɔ, o jamana a taa ɲɛ ka gɛlɛn. bawo fɛn o fɛn bi diɲɛ kɔnɔ, a fɔlɔla débrouiller ni timinanja de la fo ka taa se sɔrɔ fɛn yɛrɛ kan, k'a bɔ débrouiller ni timinanja la k'a kɛ fɛn nafama ye. mɔgɔ min ye téléphone inventé diɲɛ kɔnɔ, n'i ye ɲininkali kɛ, o y'a dilanni daminɛ cogoya min na, débrouiller dan don. mais a débrouiller wagati a bɛ manajɛlaw ni fɛnkolonw fara ɲɔgɔn kan wagatini minnu na, n'a sɔrɔla a tun bɛ jamana kɔnɔ lagosi fanga ka bon yɔrɔ min na, a tun b'a bila ka ko wɛrɛ kɛ, a tun bɛ décourager. anw filɛ k'an yɛrɛ nafa n'a ye bi cogo min, o tun tɛ ɲɛ sɔrɔ. u y'a la encourager n'a ye de, timinanja. i mago bɛ matériel jumɛn na, u b'o ɲini ka d'a ma. i mago bɛ minɛn jumɛn na, u b'o ɲini ka d'a ma, fo ka n'u fara ɲɔgɔn kan ka se k'a kɛ fɛn ye, fɛn min bɛ diɲɛ nafa k'olu yɛrɛ nafa. mais n'a hɛrɛ bi don, a hɛrɛ bi don a ju bɔra jamana min kɔnɔ, a hɛrɛ bi don yen de. olu ta ka ca la diɲɛ bɛɛ ta ye. o tuma na farafinna, a kana dɔnniya lagosi. dɔnni dɔ bɛ yen, a tɛ e intéressé, mais a dɔn a bɛ mɔgɔ dɔ intéressé, o ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ tɛ marché n'a tɛ fiyewu. min bɛ e intéressé, e k'o ta i ka baara kɛ n'o ye. min bɛ mɔgɔ wɛrɛ intéressé, o t'o fana bolo, o ka baara kɛ ni o ye. a lajɛ, farafin fura jɔnni b'a lagosi? farafin yɛrɛ de b'a lagosi.
ita me tubabu si da ko médicament naturel n'o ye farafin fura ye k'a lagosi ayi i t'a mɛn mais minnu b'a lagosi k'a lanɔgɔ k'a nege bɔ mɔgɔw la k'a kɛ fɛn fu yɛrɛ ye o ye farafin yɛrɛ de ye n'a fɔ n bɛ segin a kan walifɛn tɛ se ka kɛ mɔgɔ ta ye koyi i bɛ walifɛn sɛgɛn de k'i mago ɲɛ a la mais i yɛrɛ ta ye i ye min bɔ i yɛrɛ la n tubabuw ye tubabu fura tigɛ an na san kelen fura ma don u ka fura k'a tigɛ ka ja an ka wariw bɛɛ kɔ an bɛna dɔn ko an ma fɛn kɛ n'a sɔrɔla k'a fɔ an taw b'an bolo an ka jabɛti furaw b'an bolo an ka tansɔn furaw b'an bolo a dun bɛɛ b'an bolo an ka yiriw la bien vrai que hali ni e ma s'a ma mais kana baara kɛbagaw lagosi k'u la décourager fɛn dɔ ɲɛɲinini na n'a kɛra dɔrɔn i b'a ye denmisɛnnin minnu bɛ wuli olu tɛna kɛ recherche kɛlaw ye tɛna kɛ u t'u bolo don foyi la fana bɛ tɛmɛ n'o ko kelen ye a bɛ jamana lasegin kɔfɛ a t'a la taa ɲɛfɛ recherche de bɛ yɔrɔ taa ɲɛfɛ mais ni recherche tɛ yɔrɔ o yɔrɔ recherche kɛlaw olu ye mɔgɔ lagosilenw ye olu ye mɔgɔ fɛgɛyalenw ye foyi tɛ ɲɛ o sanu na min bɛ taa dingɛ sen a bɛ recherche de la sanu nɔfɛ a bɛ se ka cɛjɔ 20-30 sen ka jigin dugukolo jukɔrɔ fo dama bɛ firi dɔw kan mais a bɛ ka mun ɲini a bɛ ka recherche de kɛ fo ka taa se sanu ma a ye dingɛ min sen o tɛ o a mago bɛ min na ye sanu de ye n'a ma décourager a bɛ taa se sanu ma a b'a labɔ o b'ale nafa k'a balimaw nafa k'a teriw nafa k'a sigiɲɔgɔnw nafa mais n'i taara o sɔrɔ dingɛ sen na ko fa bɛ e la e bɛ ka nin yɔrɔ in sen e ye sanu y'a kɔnɔ fɔlɔ wa sani k'i k'a senni kan y'a dɔn senni tɛna kɛ sango ka se sanu ma bilen dɛ n'a ye e lamɛn dɔrɔn a mago bɛ sa bɛɛ tɛ lamɛn hali n'i ye bɛɛ lamɛn ka na baara kɛ ni bɛɛ hakilila ye anw farafinw sɛgɛnyɔrɔ ye nin ye sɛbɛkɛlaw ko farafinya ka bɔ nɔgɔ la maa cɛsirilenw ko farafinya ka bɔ jɔnyajuru la olu de ye farafinw yɛrɛ ka mɔgɔ kɛlɛtaw ye u cɛla u t'olu dɛmɛ u bɛ tila tugun ka ɲɛsin olu kɛlɛli ma u bɛ min na n'u bɛ cɛsiri min na u bɛ tila ka k'o lagosi ba ye tugun u bolo o ɲɛta bɛ sɔrɔ cogo di o ɲɛta ka gɛlɛn dɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ fɔlɔ n bi maa wɛrɛ fɛ ye tiɲɛ mɛ k'i yɛrɛ fɛ dɛ mɔgɔ y'i yɛrɛ ye an b'a ɲini ala fɛ faamuya ko ɲuman ala k'a di ne ni aw ma o kɔfɛ bi an bɛna kabako fɛn dɔ ta aw ye o ye kabako fɛn jumɛn ye ala ka dantan fɛn dɔ don dantan fɛn in kaman 2 b'a la a bɛ pan n'o ye a kɔnɔlama don mais kɔnɔ kabako lama don ni dɔw ko a ma ko tonso kɔnɔ in i b'a ye yiriw de sanfɛ sufɛla la ale tilefɛ ye man ca tonso ala ye a kabako da i n'a fɔ ala yɛrɛ b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogo min yazidu fi khalqi ma yasha ne Allahu taala bɛ jidili kɛ n ka dali la togoya la togo min ka di n yɛrɛ ye ayi anw adamadenw da nin dantogo la anw m'a fɔ ala ye ko an ka kɛ tan o nka an y'a sɔrɔ an ka ɲi tan a ye baganw da datogo wɛrɛw la nɔniya kalite kalitew
n'u kalitew bɛɛ ɲɛna i sugu la ala de bɛ se ko la n baden o kɔnɔ in n'o ye tonso ye nafa caman bɛ tonso la i bɛ taa sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ bana kalite dɔw bɛ yen a fɔlɔ mɔgɔ min b'a la n'a sɔrɔla k'a fɔ bana b'a la bana min bɛ wele ko koloci nacogo fana a ka ca koloci bana dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o tigilamɔgɔw si a ka gɛlɛn a min bɛ san 40 sɔrɔ k'a bana in to a la a ka gɛlɛn ɲɛnɛmaya kɔnɔ koloci dɔ bɛ yen o ye koloci min n'ale ka fɛgɛ tigi bɛ se ka san 100 yɛrɛ sɔrɔ n'a ye ka sɔrɔ a bɛ k'a furakɛ mais koloci ye bana juguba ye n'a tɛ e mɔgɔ min na i t'a dɔn fasadimi bɛ mɔgɔ minɛ farikolo dimi bɛ mɔgɔ minɛ joli bɛ bɔ adamaden farikolo la mais kolo min dogolen bɛ bu ni fasa ni ɲɔgɔn cɛ ni tɔɔrɔ ye yen sɔrɔ Allahu akbar don koloci b'i komi kuran de ni kuran nana kolo minɛ k'a sɔgɔ k'a gosi k'a yɛlɛ koloci bi adamaden minnu na a b'u sɛgɛn nin cogoya in de la ni nɛnɛ bɔra nin wagati ninnu na a bɛ wuli tigilamɔgɔw bi sɛgɛn bi tɔɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ dan sira la o tuma tonso kelen kelen min filɛ tonso bi kɛ ka koloci k'a furakɛ n'i ye tonso ɲɛnɛma sɔrɔ wala i ye tonso fagalen yɛrɛ sɔrɔ i b'a kolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kunkolo fara a kan i bi fɛɛrɛ kɛ i b'a sisi n'i y'a sisi i bi n'a don tulu la a kɛra situlu ye a kɛra tulu o tulu ye a sɔrɔ finma to i bolo i bi n'a don tulu la sisan kolodimi bɛ mɔgɔ min na koloci bɛ mɔgɔ min na a tigilamɔgɔ ka to k'a mɔ a fari la a bɛna dɔn ko ala ma fɛn ninnu da ten gansan sababu b'u la magoɲɛyɔrɔw b'u la o tuma na a ka koloci bi ban a b'a yɛrɛ sɔrɔ nin ye koloci fura ye o kɔ tɛmɛnen kɔ adamaden dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ ko caman kɛra a tigi fɛ moriw y'a kɛ ka di a ma mori kelen tɛ fila tɛ a si ma ɲɛ baara yɛrɛ nege bɔra a la fɛn o fɛn mana kɛ ka d'ale ma o tɛ sira sɔrɔ fɛn o fɛn mana kɛ ka d'a ma a tɛ sira sɔrɔ n'o b'i la i b'i hakili to fɛn fila la n'i ye tonso ɲɛnɛma sɔrɔ i b'a ɲɛnɛma ɲini n'i bi t'i ko i b'a su i koliji la fo k'a tunu a la n'a tununa i koliji la i b'a bɔ ji na kana to a ka sa la i b'i ɲɛna to fana musow n'u ye yɔrɔ furan ka ɲama cɛ ɲama cɛlen kɔfɛ bɔgɔnin dɔ bɛ to ɲamacɛyɔrɔ la kodɔnnaw a bɛ fɔ o yɔrɔ in de ma ko dugukolo ladɔ diɲɛ siri tɛ o tɛ min tigɛ i bɛ sɔrɔ ka na o dɔɔni ta i b'o kɛ ji la i bɛ t'i ko n'a ye bɛɛ m'a fɔ i ti kɛ fɛn ye wa nin kɛ i k'a filɛ Alahu Taala bɛ bɔda d'i ma o kɔfɛ n'i ye tonso sɔrɔ i
i b'a sen fila lajɛ kɔfɛ sen fila nka ye sekere ka bon ye wari yɔrɔ de ye i bɛna mun kɛ ni i yɛrɛ wolofa tɔgɔ hindu ta k'i bamuso tɔgɔ hindu dɔn k'i fakɛ tɔgɔ hindu dɔn ani yɛrɛ ta terikɛ na o dasi tonso kɔfɛ sen fila in sen tɛpɛrɛ min b'a la n'i y'o kɔdi sekere bɔ k'o da i bi sɔrɔ ka na o kɔnti sifuru sigi o kan nafolo jate la nin tu dɔrɔn i k'a bila i kun 50,000 ni 30,000 kɔni balo ni saya cɛ o ti mange la ayi tuma bɛɛ o bɛ e kun ala b'o d'i ma nin bɛ tonso la tonso ko bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban an ye dɔ de fɔ a la sinon nin tonso kelen ani gariya baara cogo bɛ yen ni u y'a baara maa o maa kama kɛcogo jugu kama ka taa fili kɔlɔnkolon kɔnɔ ji tɛ min kɔnɔ dibi la n'i tɔgɔ ye ala k'an kisi o si kaso kelen i bi t'o la dɛ fura foyi t'a la i bi t'o kaso jugu kelen kɛ n'a tigi hinɛn'i la ka taa labɔ n'a y'a bɔ don min kɔfɛ tɛ tile 3 kɛ kaso le bɛ bɔ mɛ n'a kɛra maa ŋaniya jugu ye k'a fili ye yɛrɛ siɲɛ kelen baara sɔrɔla an tɛ tiɲɛnifɛn di mɔgɔw ma ɲi tun o de la an bɛ conseil di adamadenw ma dɔnniba n'i ma se k'a bonya a to a togo la i k'i ni bɔ a ko la e bɛ min dɔn o ye dɔn wɛrɛ ye mɛ n'a ko a b'i tiɲɛ dɛ dɔnniba kɛlɛ man ɲi dɔnniba lagosi man ɲi denmisɛnw a y'a ka mɔgɔbaw bonya n'i y'i ka mɔgɔbaw bonya ala bɛ bonyabaga di i yɛrɛ ma don dɔ la o don o b'a sɔrɔ bonya ka di ye dɛ juru dɔ ye juru sara ye dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma sallallahu alaihi wa sallam